Shirifla TV filɛbɔ wa ma fo ka waleɲuman dɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi an sera maa min mɔ maa dogolen tɛ an yɛrɛw ka kɛnɛ dugulen fɛnɛ don kuma o kuma n'an sera mɔ jamanajɔ hakilinaw na waati lɔ ko ni o ye actualité ye ka se ka kunnasiri ban mɔɔw la a ka ca la n'an sera mɔ hakilinataw minnu bɛ bɔ a la ka se limanaw mɔ jabaranin na hakilinataw don minnu bɛ kɛ faamuyaba ye bɛɛ lajɛlen mɔ ibusi maa minnu n senɔ ka ca kunnafoni sɔrɔ sarakuraw kan ni o ye réseaux sociaux ye ka to ka maaw kunnafoni tuma lɔ ko la waati lɔ ko ni o ye actualité ye o ma don bi an sera a mɔ an b'a fɛ ka ɲininkali damadɔw tɛnkun a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fɛn bila kan fɔlɔ o ye G5 Sahel la jakulu min kɛmɛ ka Mali, Mauritanie, Burkina, Niger ani Chadi jamanaw fara ɲɔgɔn kan janko gɛlɛyaw minnu bɛ a kɔnɔw na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka gɛlɛyaw wuli ni baɲumankɛlakaw ka dɛmɛ ye kɛlɛbolo fɛnɛ bɔn bɛ u fɛ ka jarawulilaw kɛlɛ nka kɔsa in na an nana ye k'a fɔ G5 Sahel Mali furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bi u sen bɔ a rɔ ka sababu kɛ ko dɔ kɛra min ma bɛn ni o ye ɲɛmaya munumunu da min kun kan ka se Mali ma ɲɛmaw mɔ o ma se ka se olu mɔ hali bi a bɛ Chadi jamana bolo ibosi bi an bɛna kuma o de ka filanan o ye an ka minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ Ablaye Diop ani minisiri dɔw sera Irisila jamana kɔnɔ ka lajɛ min bɛ se ka to hali bi Irisila jamana bɛ se ka an dɛmɛ bawo nin kuma in ka gɛlɛn a dun dɔn bɛ ka fɔ Irisila jamana ye setigi jamana ye maramafɛn ko dɛmɛ tɛmɛnen kɔ ani Mali cɛ sira wɛrɛw bɛ yen minnu ni an bɛ se ka dɛmɛ olu la k'an ka dugu jɛ ko mɔgɔ ni da maaya kɛcogo nɔgɔya an bolo ibosi an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'an bisimila a diyara n ye dakurunya foli min bɛ yen ka lase an filɛbaaw ma. Musa Funba n b'i fora mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin waati la n b'u bɛɛ lajɛlen fora. Ayiwa ibosi G5 Sahel ko Mali y'a jira k'a fɔ a bɔra a la ka sabu kɛ ɲɛmaaya munumunu ta kun kan ka se a mɔ kabini février kalo nka a ma se ka se a mɔ ɲininkali fɛnɛ kɛra Mali fɛ G5 Sahel la kun ma fɔ a ye mun de bɛ se ka faamu nin ko kɔnɔ. Bon Musa Funba min diyara ne ye nin ko nin bɛɛ lajɛlen na c'est que déjà jamana ɲɛmaaw kumana ka ban o kumana ka ban fɔlɔ u delila ko kun tɛ n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ jamana marabagaw généralement u communication u t'a ta ba la u ti kunnafoni di ta ba la an ka fangaw bɛɛ lajɛlen a kɛra an ka fangaw bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ dɔ ye o ti kuma mais zen na ta tellement a kuma carila jamanadenw yɛrɛ y'a dɔn min kɛra Mali la parce que ne y'o de fɔ quoi n ko Mali ni kɛrɛfɛ jamanaw minnu kɛnɛ k'an lamini k'an lakoli an ni o jamana caman karimi ɲɔgɔn na mais maliyɛn caman commencera k'a dɔn sisan k'u bɛ ka baga Mali parce que u dusu bɔra Mali kɔrɔ parce que fanga dafirila Mali kɔnɔna na donc maintenant olu bi fɛ ka Mali ɲangi fɛn min mana u jɛ u b'a fɔ k'u b'o sariyaw boli Mali kan hali u b'u yɛrɛ ta dusubaya fɛ f'u bɛ taa sariya dɔw yɛrɛ ta k'o boli Mali kan sariya minnu yɛrɛ tɛ yen bon ni dusubaya y'a to e ye sariya boli Mali kan sariya min yɛrɛ tɛ yen n'an taara kiiri la jo tɛ di e ma a bɛ komi CEDEAO mɔgɔw ye embargo min sigi Mali kan embargo ni o jo t'a la parce que embargo ti CEDEAO sariya kɔnɔna na Mali bi CEDEAO kɔnɔ o ye tiɲɛ ye CEDEAO ye sariya de ye mais ni aw ye sariya dɔ ta k'o ye embargo ye k'o sigi k'o ta ka bin Mali kan n'o o sariya yɛrɛ tɛ Mali tɛ CEDEAO yɛrɛ sariya kɔnɔna na bon n'an taara kiiri la jo tɛ k'a la i y'a ye bɛɛ hakili b'a la président Bazoum a kun delila k'a fɔ Faransi président ɲɛna o vidéo yɛrɛ bɛ ka circuler bɛɛ y'o vidéo ye a yɛrɛ y'a fɔ Faransi président ko embargo tɛ u ka sariya la CEDEAO sariya la bon c'est un peu comme aussi n'i taara fana UEMOA fana na CEDEAO président fara ɲɔgɔn kan ka UEMOA fara ɲɔgɔn kan ka UEMOA k'u sinsin UEMOA kan pour que Mali ka wari minnu bɛ kɛrɛfɛ jamanaw na an ka dafɛ jamanaw na k'a bloquer k'an tɛgɛ tɛ se ka d'a kan bon ala y'a kɛ kiiri kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ kiiri y'a jira k'a fɔ k'u jo t'a la ko k'u bolo wuli ka bɔ k'u ban bon G5 Sahel ta nin fana b'o cogo kelen in fana na c'est important maliyɛn minnu bɛ k'an lajɛ maliyɛn ninnu k'a dɔn ko baga de bɛ ka kɛ Mali ma k'a fɔ ko Mali bɛ ka dusubaya kɛ ou bien ko an bɛ fɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ non o tɛ mais il faut que mɔgɔ ka mɔgɔ bonya diɲɛ kɔnɔ quoi il faut se faire respecter il faut que mɔgɔw k'an bonya quoi e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan G5 Sahel a dayɛlɛla 2014 de a hakilina sɔrɔla jɔn de fɛ Faransi de y'a hakilina ta parce que anw yɛrɛ ka jamanaw ma hakilina ta dɛ Faransi de y'a hakilina sɔrɔ 2014
k'a fɔ ko bon jamana 5 bi Sahel kɔnɔ parce que Sahel jamanaw ka ca dɛ parce que Algérie bi Sahel fana kɔnɔ mais français ma Algérie sen don a la parce que min bi u ni Algérie cɛ u b'a dɔn Algérie ti don u ka ko dɔw la quoi u ti sɔn o ma u siranna Algérie ɲɛ u ye Algérie da bɔ a la bon n'i y'a jateminɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Sahara occidental hali n'a kuma man di Marocain ye kosɛbɛ mais yɔrɔ dɔ kɔnɔ bɛ yen ko Sahara occidental ka taa Maroc o yɔrɔ fan dɔ bi Sahel kɔnɔna na u ma kuma n'olu ye Sénégal fan dɔ bi Sahel kɔnɔna na u ma kuma n'olu ye i y'a ye Tchad bi Sahel kɔnɔ u kɔni ye o Tchad ta mais Tchad kɔfɛ a n'a kɛrɛfɛlaw Soudan ninnu bɛ yen ani yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen mais u ma sɔn k'u da don ninnu si la jeni na mais u ye min kɛ u ka choix porter mɔgɔ ma hali Libi bi Sahel kɔnɔ Libi fan dɔ bi Sahel kɔnɔ u ma kuma n'olu fana ye parce que Libi sɛbɛkɔrɔ ɲagami ninnu cogo min na u tɛ se ka Libi ninnu manipuler mais u y'a lajɛ Sahel jamanaw kɔnɔna na u bɛ se ka jamana minnu manipuler u bɛ se ka se sɔrɔ minnu kan k'u bila u sagona ko la u y'olu jamanaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ya k'a kɛ tɛrɛ yɛrɛ ye k'a daminɛ kɔgɔji ta yɔrɔ la Mauritanie yan fan fɛ ka Mauritanie don a la ka tila ka na Mali don a la ya ka Burkina don a la ka Niger don a la ka Tchad fana don a la mais o kɔfɛlaw la ka taa u tɛ se ka o jamanaw u tɛ se olu la olu m'u dun jamana minnu bɛ sanfɛ Algérie n'a ɲɔgɔn u tɛ se olu la u y'u to yen ka jigin Niger dugumala la Cameroun ka taa Nigeria ninnu fanfɛla la u bɛ siran olu ɲɛ u b'a dɔn u ka kow se ka olu bolo donc c'est un peu u yɛrɛ bɛ jamana minnu mara France bɛ ka jamana minnu mara bi k'a sɔrɔ an ka hɛrɛmahɔrɔya b'an bolo dɛ mais u bɛ ka jamana minnu mara n'u bɛ se u la o ye o jamanaw de ta k'u don G5 Sahel kɔnɔna na maintenant u ko bon ko problème foyi t'a la salon an bɛ hakili b'ala président Assimi Goïta ani G5 Sahel ɲɛmaa ninnu u ye ɲɔgɔn ye ni ma fili u tun ye ɲɔgɔn ye par visioconférence ja la u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ja la bɔlɔlɔ nasira fɛ u ɲɔgɔn ye o cogo la a sen fɛ yɛrɛ ni ma fili na hakili b'a la Mohamed Bazoum kun invitera ka taa Faransi Faransi président y'a fɔ Mohamed Bazoum ye Niger président k'ale ka na comme ça bon au départ a kun ye Mali président de négocier o kun ma sɔn a waati la ne kun bɔra k'a kuma fɔ bon mɔgɔ caman kun ma bɔ a kalama mais kɔfɛ mɔgɔw tilara ka n'a ye ko tiɲɛ de don donc an ka président kun ma sɔn donc a ye Niger président wele ko ka taa ani Niger président sigin bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ yen nɔ u y'u to o la sisan bon maintenant u ye président tɔw fana wele u ye réunion ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana ɲɛmaa taara ka di Tchad ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Tchad président min tun bɛ yen o ye Idriss Déby de ye Idriss Déby ala ka hinɛ a fatura donc Idriss Déby denkɛ de ye fanga ta maa min tun kan ka na fanga na bɛɛ b'a dɔn o ye Assemblée nationale président de ye mais Assemblée nationale président ale taara i yɛrɛ di Idriss Déby denkɛ ni a jɛkulu ma sɔrɔsi jɛkulu min fanga ta ka taa yɛrɛ d'u ma k'a fɔ non non a ka to ni fanga ye ne yɛrɛ tɛ fanga yɛrɛ fɛ yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ k'i tɛ fanga fɛ yan fanga kan ka di e ma sariya kɔnɔna na e ko non k'e t'a fɛ k'u ka tɔn n'a ye ko bon bɛɛ y'a dɔn k'a siranna bɛɛ y'a dɔn ko pression de kɛra a kan bɛɛ y'a dɔn k'a tun tɛ se ka jɔ quoi donc effectivement ale ko ko ale t'a fɛ Idriss Déby denkɛ y'i sigi donc n'i y'a jateminɛ c'est comme ni fanga de bɔsi la fanga bɔsi de don coup d'état de don c'est la même chose kalama ta i nana cogo la cogo min kala ta tɛ bon fɛn dira G5 Sahel ɲɛmaa dira o ma maintenant o kɛra février a fɔra ko mois de février prochain février min bɛ na 2022 février a yɛrɛ k'a fɔ ko bon sisan kɔni min ka tour bɛna se o ye Mali de ye bon maliyɛnw fana sigilen ka ma kɔnɔ février nana se maliyɛnw y'a ye sani février yɛrɛ ka se maliyɛnw nana ye labɛn foyi tɛ ka sabati fɔlɔ parce que sani sommet ka kɛ ɲɔgɔnyew ka kɛ ɲɛbila baara dɔ bɛ ka kɛ u ɲɛ b'a ɲɛbila baara foyi tɛ ka kɛ bon maintenant kɔfɛ u nana tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen na u nana ye bon vraiment février nana se ayiwa Tchad ɲɛmaa ni ale fana ye G5 Sahel ɲɛmaa ye a tɛ ka fanga di a tɛ ka kuma yɛrɛ kɛ o fana Mali ye sɛbɛnni kɛ ka sɛbɛnni kelen sɛbɛnni fila kɛ k'u wele k'u contacter ka k'u seko kɛ mais u sera ka min fɔ Mali ye dɔrɔn non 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 Mali situation politique bi cogo min na Mali politique kow bi ka kɛ cogo min na Mali taabolo vraiment ko Mali basigi tɛ donc ko a tɛ se ka di Mali ma Mali fana ko bon problème foyi t'a la an bɛ a to a ka hakili jagabɔ jusqu'au 15 mai fo mai kalo tile 15 n'a hakili jagabɔ n'a ye ko a tɛ se ka d'a ma du tout bon an filɛ ka min kɛ an b'o kɛ mai kalo tile 15 sera sisan maliyɛnw nana ye a tɛ ka d'u ma hali bi a kuma tɛ yen foyi tɛ yen alors que n'i ko ko coup d'état kɛra Mali kɔnɔ yan k'o de kama a tɛ ka di an ma a bi e min fana bolo Tchad na e fana ye coup d'état de fana kɛ o parce que e fana mana kalata sira fɛ donc an bɛɛ bɛ ten an bɛɛ b'o cogo kelen na bon u ma sɔn k'a di mais an bɛɛ b'a dɔn ko dugumala la Faransi de b'a fɔ Tchadiens ye non a kana nin d'u ma parce que an bɛnnen tɛ parce que bi bi in na ni jamana o jamana ko i maralen don Faransi fɛ ni Faransi kɛlɛla Faransi bɛ jamana tɔw bɛɛ de wele
Abou Beko de là. C'est comme ça. Habitez. C'est comme France, les États-Unis font habituellement. Ni Europe bella geneta nyon fait Europe bella genet fana nyon kan États-Unis les fana bulu fana lakana. Ou ka lakana. Ni ou ka autant. Ni autant. Ou le bulu lakana ni jamana keleni États-Unis bla nyon na États-Unis bi jamana to fana nyon kan ka essayer ka pression ke kan ka enyangi ou be ka koro kila. Donc c'est comme ça français fana wodeke. Donc finalement o mason a dit Mali fana jora la. Ou fana ko bo puisque nyemaya kanga munumunu sensel nyema kanga munumunu de. Zena Mali ka tour de ati fakadi Mali ma ambe boire. Bon ya soro fomba anwre amena an ko me fanga bo sensel konnana. Parce que an ko de jeklu ni farafin namba do a jeklu konnana. Il faut que jeklu ka bo an yere la folo. A hakuna ka bo an yere la folo. Parce que mbe to ko de fom ko quoi. Musa fomba ni bi fait ni pomme de terre be bulu sa pomme de terre o be bulu sisan e bi fait ka o transporter ko cheka tane yorla pour que aka no ye bolo bi boro le nyini o i bi boro nyini ba bla ko bi tane facilement c'est comme maloni malo bi bolo bi fa tani malo ka transporter i ba ke boro le ko na tane bon bibi na ni bi fra farafin jamana mara facilement i bi jekulu le ke i bi jekulu do sigi 5 ans et puis jekulu réel n'a te marché n'a te fonctionné i bo jekulu sigi 5 ans comme ça maintenant i bu be fra nyon kan ko nana comme ça ni ma kele murutira jekulu tonden to minumbe i bu lu bla o jakma o jamana kelina i bu bla la quoi bibi no le bi ka ke o bibi na obi ka anga jekulu fon fembe akra UMO akra CDO akra Zengsel obi ka jekulu tonden to le bla Mali la mais Mali Malion ni amba yere buin na bi fait anga buin ni ngele akele ni amba kunde il faut qu'on coule et c'est ce qu'il faut faire et anga mo ko le ke bibi na jamana nyemo ko le ke et moi j'apprécie beaucoup cela au cabinet et maintenant pour ka Zengsel kuma ni ka yoron do fana foyer Zengsel kuma mo bi wara mina pour akase ka bolo akase ka marché sangelen konnana 415 millions d'euros. Millions que maintenant ani doni ani ta ani du. Ou comme mobi olila pour o aseka ka bara ke ka opération ke armée duru minu mi ñoxo fe jamana duru minu so so bi ñoxo fe o lu ngan o bolo li ñoxo ma o kan ga trois opération militaire ke ñoxo fe ka fenchement ke o masaka o wara clanquer resor. O wara clanquer masaka sor. O masaka clanquer sor. 415 millions d'euros. Euro millions que maintenant ni tan duru masaka sor. Mais pourtant les fanines là pratiquement quand on condamne la guerre d'âme dans l'Ukraine, où sera américain 40 milliards d'abord, 40 milliards de dollars. Alors qu'en tant que milliards quel et comme la tigette Nations Unies est là, États-Unis ko wariti bo Nations Unies fa se ka ke bilatéral ye ni oye ni mi zekura mina ka ke ani G5 Sahel che nga ka foko Nations Unies bi se ka G5 Sahel ta Amérique jamana bana mi be oni keli. Non, parce que États-Unis kum bana parce que Donald Trump tu ale ko he ko plongati kanale ko kale mo horba de ale bi dian karama ko G5 Sahel ko ale baro ko France ka ko di quoi, c'est pour ka essayer ka fodro kam ka ko do kedron quoi. Elle était trompée quoi. Elle est États-Unis président de, elle était ici no marmana ko nuna, elle ko c'est-à-dire Nations Unies ka financement ko vous avez Nations Unies ka G5 Sahel financer ou muna. Ko financement faut être ko ni parce qu'elle est pas don quoi. Elle est pas don déjà ka ko teta yorla quoi. Ole kama elle ma son elle a financement ka ko. Ya donc à ko torati G5 Sahel kon ay opération clinique c'est $1 opération de mazera noya à la boîte la nima fle DJ Diako le kunya nyema e DJ Diako donc ba le kunya nyema e ou sera ka opération donc intilit ou opération donc yeno ba ko rester compliqué ko ya kene jeng la bela jene al armée ou rex armée duru nu yere ka se ka coordonner ka kuma ni ñoy ka baro ka ñogon fe non ma ko ko ma se ka ñere so quoi donc depuis que là c'est ndra au cas siège na attaquer c'est vrai parce que au cas secrétaire exif bi Mauritanie mais au cas siège Mali là au bi sévaré on a attaqué ou ka menon je ko na badla buga ko na ka on na kele la ka bi toyé non donc 5 Sahel franchement dit ani municipal bela jene kili nanya famu France yere di ka bara benen do jekulu sigi mo singa ina fa ila nyini do ke kosa ina nazarala Union européenne konotu akuma fe kana ni jekulu doye ko communauté de l'Europe nga Angleterre ya yira ka fo masama ko otani jekulu to ba boluti douala. Oui, parce que en fait jekulu nous fait Moussa Fomba jekulu nous to buka ke quoi. Buka ke donc en fana kanga ke o yadi. Les Angleterre bora Union européenne. Non, ulu bora Union européenne na ou boro ka ko chamana quoi. Ay Brexit ni bugele abale. C'est Angleterre te fait ka do ka ko na quoi. Et souvent tu as ba fo que mieux vaut être seul que d'être mal accompagné. Ma ikake killing au lieu que ini maraga ñogon fait ou ka juguye quoi.
y'a ye i ka to i kelen na quoi o ka fisa i ni jugu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc san'an ka girin ka don jɛkulu jɛkulu ye technique dɔrɔn de ye quoi parce que jɛkulu ninnu bɛ kumada yɔrɔ de di tubabu ninnu ma quoi kumada yɔrɔ ye jumɛn ye sisan n'u bɛna kuma n'u ka médiaw ye n'u bɛna kuma n'u ka population ye u bɛna fɔ non an kɔni nous sommes désolés nin t'an nɔ ye an yɛrɛ ɲɛ b'ala u yɛrɛ don jɛkulu min kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye n'o ye G5 Sahel ye ou bien n'o ye UEMOA ye o jɛkulu jamanaw farafin jamanaw yɛrɛ de wulilen don Mali yɛrɛ kama anw tɛ o yɔrɔ ninnu ye kuma da yɔrɔ sinon ne bɛ misali dɔ d'i ma Fuba et c'est là ni misali ninnu bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ dɔɔni i b'a permettre fɛn dɔ faamu a la misali la sisan ni Mali tun tɛ CEDEAO kɔnɔ an tɛ UEMOA kɔnɔ n'a ni Faransi tun karila ɲɔgɔn na o cogo solution jumɛn de bɛ Faransi bolo n'a bɛ se ka taa Burukina négocier Burukina bɛ o bon a y'a ka frontière datugu ni Mali cɛ parce que an Faransi n'u kɛlɛ la frontière an ni jamana minnu bɛ frontière la o ye jamana 7 de ye est-ce que Faransi tun bɛ se ka taa ni jamana kelen fɛ ka t'u négocier ayiwa bon an ni Mali kɛlɛ la donc aw bɛɛ fana ka frontière datugu a tun ma nɔgɔn o ma nɔgɔn parce que Sénégal bɛna fɔ aw n'u kɛlɛ la an ka frontière datugu yɛrɛ ka nɔgɔn Sénégal ma k'an to CEDEAO k'an bɛɛ to CEDEAO kɔnɔna na parce que u bɛ CEDEAO kɛ u b'o kɛ excuse quoi u b'a turu ta ka da o kan k'a fɔ non an bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ bon vraiment an bɛ frontière datugu et puis an dimina quoi k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn ko embargo tɛ yen u yɛrɛ b'a dɔn u ni Ala cɛ u yɛrɛ b'a dɔn a sariya tɛ yen mais n'a y'a sɔrɔ an tun tɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ an tɛ UEMOA kɔnɔna na sisan an ni Faransi mana kari ɲɔgɔn na o jamana tɔw b'u ka frontière datugu u t'a datugu parce que u b'a fɔ mais par exemple sisan n'i taara Mauritanie fɛ k'u ka frontière datugu an ni Faransi karila ɲɔgɔn na mais Mauritanie b'a fɔ non an t'a datugu Faransi yɛrɛ ma taa datugu a n'an cɛ o avion bɛ ka na voilà non olu yɛrɛ mais e ma ye u ka avion a kun fɔra ko u ka avion ko Air France u kun dimina k'u bɛ se ka an sɛgɛn n'o fana ye ko o fana tɛ na an bada an ko problème foyi t'a la ni avion tɛ na problème foyi t'a la parce que u b'o de kɛ quoi u bɛ to ka o kuma ninnu de fɔ ka essayer k'i bagabaga i n'a fɔ u kun y'a fɔ an ka président kɔrɔw ye tuma min na Tchad président Mali ni G5 Sahel président IBK ninnu tile la Ala ka hinɛ o la u kun b'a f'u ɲɛna k'u ka n'o dan tigɛ po français na ko n'u ma n'o dan tigɛ dɔrɔn k'ale b'a ka sɔrɔsiw labɔ yan k'u bagabaga dɔrɔn olu siranna dɔrɔn ka taa fɔ problème foyi t'a la an bɛ fa ka to yan dɔrɔn olu siranna donc avion ko nin fana Air France ko nin na u y'o kelen de fana kɛ k'a fɔ Air France tɛ na tuguni i y'a ye alors k'a fɔra ko kɛrɛfɛ jamanaw le minnu ye embargo bi an kan embargo min yɛrɛ tɛ yen olu ka avion de tun man ka se yan mais u ko non k'olu fana ta fana tɛ na mais Air France air dɔ de négocier Mali kɔnɔ o bɛna air min na Mali kɔnɔ air dɔ de bɛ yen Air France bɛ na a bɛ taa parce que o air da ka d'a la quoi o air dɔrɔn Mali ko ko ayiwa puisque a ka avion tɛ na bilen a kɛlen don ka air min ta a air nin an bɛ tile wagatinin dɔ d'a ma n'o waati sera dɔrɔn a ye air min ta an b'a air di compagnie aérienne wɛrɛ ma avion so wɛrɛ ma quoi u nana ye non nin ko nin bɛ cogo min na u seginna kɔ u ka avion continuer ka na donc c'est un peu ça quoi. D'accord mais Ibu an ka jamana gɛlɛyaba bɛ an ka jamana kan o dɔnnen don bɛɛ fɛ hali ni malidenw bilama kɔni gɛn bɛ ka kuntilenna kura ye ko ɲɛw bira ka yɛlɛ nka u t'a bali maa ma ɲɛ kelen na taama fɛnɛ ma ɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ la i taamatɔ i ka y'i kelen na o ka bisa ni i ni jugu ka ye ɲɔgɔn fɛ diɲɛ bɛɛ cogo min na bi kuluw de farafaralen don ɲɔgɔn kan an ka bɔ G5 Sahel la a fɔ cogo wɛrɛ kun tɛ a ko la min tɛ bɔli in ye bawo ani UEMOA tɛ la ani CEDEAO t'a la G5 Sahel min fɛnɛ n'an kun bɛ o kɔnɔ an ko k'an tɛ o fɛnɛ na hali n'o y'a sɔrɔ la o ko ma se a da la fɔlɔ a kɔni bɛ yɔrɔ min na bi kɔni an y'a jira k'a fɔ an tɛ a la maa kelen tɛ se ko la tɛri an boloma dalen don Erisila jamana min kan Erisila jamana bɛ se ka nin wo bɛɛ de fa an ye wa yala ni min kɛtɔ filɛ nin a tɛ kɛ gɛlɛya dɔ ye an kan wa non fo n b'a fɔ ka min fɔ ye c'est-à-dire o y'an diyagoya de quoi o y'an diyagoya de ka bɔ G5 Sahel kɔnɔna na sinon an kun ka bɔ a kɔnɔ a kun man d'a ye hali n'a y'a sɔrɔ Mali dɔrɔn de kun y'a ka wari sara Mali dɔrɔn de kun ye ajout de G5 Sahel la Mali bɛ wari min sara san o san o ye 1,4 de ye c'est 400 millions de francs CFA Mali kun y'a ta sara jamana naani tɔ ninnu si ka wari kun ma sara ka dafa Mali dɔrɔn de kun b'a ka cotisation sara donc du coup mais o y'an diyagoya ka bɔ a la ni mɔgɔ ye diyagoya ka bɔ a la i fana puisque i fana b'i yɛrɛ bonya i tɛ sɔn ɲɛdoya ka k'i la i tɛ sɔn ko dɔ ka k'i la i fana b'i bɔ de mais bi bi in na o G5 Sahel a bɛ mun de ɲɛ an ka jamana kɔnɔ i delila k'a mɛn k'u ye opération dɔ kɛ ka taa mɔgɔ dɔ minɛ depuis ou bien 2014 i y'a mɛn ko hali Mali sɔrɔdasiw bɛ ka opération minnu kɛ sisan nin waati in na i delila ka mɛn G5 Sahel y'o kɛ hali MINUSMA yɛrɛ tuma kelen-kelenninw olu bɛ fɛn buruburu dɔw kɛ tuma kelen-kelenninw i b'u ye k'u ye fɛn dɔ kɛ
Non, je suis 5 Sahel. À chaque fois, il y a sur la souille qui est défendre. Et comme moi, de l'état dans la il faut chat sur la souille où nous connaissons couteau, agelo, quand il y aura là, des fois, ou attaquer, ou attaquer au bout, il défend. Selon qu'il faut qu'il y ait une opération militaire ou qu'il va y avoir. Non, moi, je crois qu'il ne faut pas que Maroc ait les 5 Sahel comme Mali sera avancé. Les 5 Sahel, Banginat, en 2014. Mali Kumte. Mali Kumbe, avant ça, Jamana Dobe, Bibina, ou 5 Sahel qu'on a. Ou t'es mais la fiable vous fait au bout débrouiller, c'est-à-dire non qu'il faut qu'on ait 5 Sahel qu'on t'ait qu'on a assez gagné non non c'est pas ça. Maintenant qu'il faut qu'on embora CDAO bon ambi CDAO qu'on a toujours amabo CDAO qu'on a amabo eu et moi fana qu'on a parce que c'est sûr que nous l'oublie n'auront famille c'est sûr parce qu'actuellement négociation de voilà Gelea B c'est vrai Gelea B mais Gelea mi du Mali m'a nini parce que comme il y a fait tout à l'heure parce que moi quand on les femmes ni moi pas voir Gelea B c'est vrai. Déjà, Wati Foite, Machit l'été ni Geleate quoi. Un présentement que Moribo Keita qui est là, Gelea comme Malien d'Oka, comme Tidoka. Moussa Traoré la même chose, Gelea comme Doka, Tidoka. Gelea c'est relatif. Gelea fait, allez, ambition d'embargo qu'on a, Gelea Bidoka, Tidoka. Diami tene quoi. Allez, n'ambora ni fana kono. N'ambora ni fana kono. Moi, nous ka fo biko Gelea B. N'ambora embargo ni kono sant les fans. N'ala sur ma mna boa kono. Dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila ou bien kalo kelen kalo fila taa o tigiw ɲini i b'a ye gɛlɛya kelen bɛ k'o kan wa gɛlɛya ni mɔgɔ bɛ ka gɛlɛya de utiliser k'a kɛ i n'a fɔ non vraiment c'est-à-dire embargo kɛra ou bien nin kɛra non c'est des excuses i b'a ye sa o tigilamɔgɔ kelen gɛlɛya kelen bɛ continuer ka k'u kan. Nka Ibu gɛlɛya suguya ka ca dɛ. Gɛlɛya suguya ka ca. A datugulen n'a datugubali tɛ kelen ye. Oui par exemple dɔ fɔ kɛ par exemple ne bɛ fɛ ka exemple dɔ ta. I n'a fɔ Siman Bɔrɛ yɛrɛ bɛ cogo min na bi ka sabu kɛ frontière ko in ye. Oui, mais Simon, c'est-à-dire, Simon Boro daga gelen, c'est vrai. Simon Tony Mita, wa mwani ngora. Mais, oyo pris sur le chien, chaman kasoro, embargo te. Mais c'est la raison pour laquelle m'a faut souvent, moi bi gelea utilisé, ka tulu tara da gelea quand on a essayé ka fin de nyefono yi quoi. Simon da gelea ra orla ka wa mwani ngo soro orla, o ya soro malite embargo konnana. Bebo donc. Mais pardon, c'est vrai que par exemple, Dobi Tadji fo bon, lui il était d'accord Tadji il était embargo quoi. Tadji c'est un embargo quoi. Tadji obi teme. Mais mon abe mon Dobi c'est ka fin ni fono yi. Non moi je vais dire que c'est vrai menendo natola bi gelea soro. Comme les sankirin Dobi c'est vrai au cas menon bi gelea soro. Luka fond bi tien. Menon bi tien on kan na folo ka tien. C'est vrai comment nous y tien. Mais ne c'est pas mi folo nyana. C'est-à-dire c'est des mots les frontières d'Atougou. Ou les quoi, frontières d'Atougou. Frontières d'Atougou, t'as une entière. Pourquoi est-ce que Ibn Anafo a vraiment Mounoumi Fanganabi, Ibn Anafo non, a ou non, parce que frontières d'Atougou là, alors que Ibn Yine, Moromi Sharia ta Shara Minte quoi. Moromi Sharia ce quoi. Parce que c'est un peu ça. C'est-à-dire, Malibska Mouleke ni Krefe Djamana Oko, bon, Amanga frontière d'Atougou. Akade amba d'Atougou, Al Nama Fenkanamba d'Atougou. Mali bɛ se ka mun kɛ. Bon an fana tun ye dalaka dɔ de ta an ma min labato dɛ Ibu Si. Oui mais. Furanjɛrɛ fanga kundala min ni an kun ye a ta. Tako fɔlɔ furanjɛrɛ fanga tako fɔlɔ. Ka fɔ Jasole an ye kuma min fɔ. Ka fɔ filanan Jasora an ko kuma kelen in b'i labato an ti tɛmɛ o fɛnɛ kan. Non c'est vrai que Mali il est de l'État. Normalement kalo 18 transition kun kan ka ban. Mali o layidu ta. Mali m'a bɔ a sara fɛ. Bɛɛ y'a ye o bɛɛ lajɛlen y'a ye ko coup d'état filanan kɛra. Et puis Bella Djene ko non ko ça c'est pas bien parce que en coup d'état kelenge bon coup d'état fɔlɔ yɛrɛ kɛra condition mi yɛrɛ la bibi na population mi yɛrɛ bɔra k'i bi ka gɛn o population yɛrɛ k'i fori ka bɔ bi quoi parce que o yɛrɛ tɛ ka ye tuguni quoi mɔgɔ ɲɛ min na dɔrɔn mɔgɔ ɲɛ bɛ sɔrɔsiw la dɔrɔn sɔrɔsiw nana sigi quoi sinon n'i y'a jate population de bɔra kabi 2017 parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ ka an tɛ a banna kɛ 2017 u y'o kɛ 2018 i bɛ ka nana fanga sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen y'a ye. Bɛɛ lajɛlen y'a ye ko a sigi cogo 2018 ani 2013 a ma kɛ cogoya kelen na u y'a forcer cogo sugu dɔ la ka na sigi Soumaïla Cissé Ala ka hinɛ la a n'a ka mɔgɔw bɔra ka yɔrɔ bɛ kɛ mankan ye u y'u to mankan kɔnɔna na u nana FSD kɛ FSD sapo nana kɛ o bɛɛ lajɛlen Mali tun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na une crise politique post-électorale an tun b'o de kɔnɔna na après an to la dɔrɔn 2020 dɔrɔn u nana député kalata kɛ k'a bɛɛ lamara quoi vis-à-vis o sina ka kɛ
vis-à-vis député Kalata, donc finalement, cette population là. Bon, finalement, puisque sur la sous il mɔgɔ fara imam ka carré kɔnɔna au nom ɲɔgɔnna damadɔni au nom min kɛra dɔrɔn bon à un moment donné bon sur la sous nana kana fanga ta. Non, aujourd'hui c'est vrai que coup d'état filanan min kɛra a ma ɲɛ. Mais ce n'est pas parce que Mali a yɛrɛ dalakan sɔsɔ ka coup d'état filanan kɛ ka délai d'i ma délai respecté ko aw CEDEAO jamanaw a bɛna taa sariya fana ta min tɛ yen. C'est ça le problème, Fomba. C'est-à-dire, olu kan ka sanction ta sanction b'u tɛgɛ kɔnɔna la de. Olu kan ka jaune marché b'u kɔnɔna la de quoi. Mais fɛn min tɛ yen i man k'o kɛ o. Parce que ni fɛn min tɛ yen ni e y'o kɛ, bon. O ye dansago ye. C'est-à-dire o ye yɛrɛ sagako de ye. O ye k'i ka se yira. Mais fɛn min tɛ yen e y'o kɛ. Mais c'est comme ne ye nin ye sisan ne bɛ banque la. E ka kɛ banque ɲɛmaaba dɔ ye. E k'a fɔ bon e ni ne ye sigiɲɔgɔnma ye mais e ni ne bilara ɲɔgɔn na e k'a fɔ banque mɔgɔ ye bon i b'u ka wari fɛn o fɛn bɛ yen cɛ a kana d'a ma bon bon mais c'est ce qui s'est passé parce que CEDEAO mɔgɔ filɛ ne b'u faamu ni an bɛ jɛkulu kɔnɔ an bɛ organisation kɔnɔna na an kan ka jɛkulu bonya jɛkulu fana b'an bonya CEDEAO mɔgɔ bɛ k'an dɛmɛ de u bɛ fɛ k'an dɛmɛ de pour que an ka essayer ka jamana sigi sen kan mais min kɛlen don ka an ni CEDEAO bila ɲɔgɔn na ne yɛrɛ personnellement ne n'u hakilinata tɛ kelen yɔrɔ min na c'est parce que CEDEAO kɔfɛ français de bɛ yen CEDEAO le jɔn bɛ français kɔfɛ pourquoi parce que français yɛrɛ de y'a fɔ ou ka ministre des affaires étrangères min kun bɛ yen n'o ye Jean-Yves Le Drian ye n'a ma reconduit ale kun y'a fɔ an b'a fɔ CEDEAO mɔgɔw u ka nin kɛ o la u ka ministre de la défense min kun bɛ yen n'o ye musoni ye Florence Parly ale fana y'a fɔ à l'avance CEDEAO mɔgɔw bɛna nin kɛ u ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ u bɛna nin kɛ aw la a ma ɲɛ français président yɛrɛ bɔra k'a fɔ donc du coup puisque u y'a fɔ CEDEAO mɔgɔw tilala k'a kɛ an na an ko ah la CEDEAO kɔni CEDEAO t'an ta ye tuguni CEDEAO bɔra an ta la so ne bɛ jigin CEDEAO mɔgɔw la o yɔrɔ sinon CEDEAO jamanaw filɛ an bɛɛ ye kelen o mais an bɛɛ somɔgɔw bi Côte d'Ivoire an bɛɛ somɔgɔw bi Guinée an bɛɛ ye kelen et puis problème t'an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais c'est que ni jɛkulu n'a y'a yɛrɛ minɛ k'aw yɛrɛ di comme on le dit la servitude volontaire ka taa yɛrɛ di jɔnya la aw y'a fara ɲɔgɔn kan i kelen tɛ aw fila tɛ mais aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa yɛrɛ regrouper ka taa yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn jɔnya la ka taa yɛrɛ di Faransi ma jɔnya la et Faransi de b'a fɔ à l'avance a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ ni a fana b'o kɛ an b'a fɔ ko CEDEAO tɛ ka baara kɛ n'a hakilina ye donc c'est gɛlɛya b'o yɔrɔ la quoi sinon k'a fɔ ko ninnu ye coup d'état u nana fanga fɔlɔ yɛrɛ u ye fanga fɔlɔ min yɛrɛ minɛli kɛ ne t'o kɔn quoi n t'o condamné quoi parce que population de kun bɛ ka c'est-à-dire an yɛrɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn faga quoi an yɛrɛ kun bɛ ka ɲɔgɔn faga bon à un moment donné marifatigi bɛ diyagoya ka don an ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme i ka du kɔnɔna na ni e ye muru ta i muso kama i bɛ ka boli a nɔfɛ k'i bɛ taa muru tura ni marifatigi jɔlen bɛ da la nka a bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ ça c'est clair donc u donna an ni ɲɔgɔn cɛ ka mundeni don an ni ɲɔgɔn cɛ k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na bon u yɛrɛ nan'a ye bon vraiment u sigira c'est vrai que assemblée nationale président fanga kun kan ka ta ka d'o ma mais puisque gɛlɛya kun bɛ yen parce que o fana députéw sigi cogo c'est à dire Mali yɛrɛ de kun non kabako kun bɛ quoi a ferekelen kun don non a kun ferekera ayiwa waati korona donc c'est un petit peu ça que je veux dire mais u jo tɛ coup d'état filanan na c'est vrai u ye layidu minnu ta vis-à-vis de la CEDEAO u m'a bɔ a sira fɛ o fana ye tiɲɛ i y'a ye c'est la vérité mais o kɔrɔ fana tɛ ko CEDEAO fana ka taa sariya dɔ fana ta sariya min tɛ yen sariya min tɛ exister k'o bi an ka jamana kan ka jamanadenw sɛgɛn bi bi in na an b'o sɛgɛn kɔnɔna na. D'accord kuma dafara nka dakuru ɲɛ kelen Abdoulaye Diop ni ministre dɔw ka taama kun kan Russie la. non Russie la effectivement ministre naani de taara ministre naani taara économie kun bɛ yen transport bɛ yen énergie bɛ yen ani Abdoulaye Diop yɛrɛ taara puisque ale kan ka kuma bon kuma lasurunyana dɔrɔn en fait min kɔni bɔra o ka tali la alikama le blé o caman bɛna sɔrɔ buru bɛ dilan ni fɛn min buru bɛ dilan ni min ye o bɛna sɔrɔ intrants bɛna sɔrɔ les intrants nɔgɔw ani fɛn wɛrɛ parce que voilà intrant tɛ nɔgɔ dɔrɔn ye les intrants fɛn o fɛn bɛ se ka don sɛnɛ na pour ka sɛnɛ yiriwa o fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛna sɔrɔ i y'a ye Russie la inchallah u b'o baara la bon locomotive train kunkolo 3 u y'o fana sɔrɔ o sɔrɔla an y'o mɛn ORTM la o don an ka télévision soba la an y'a mɛn donc effectivement voilà taji fana fana bɛna sɔrɔ les hydrocarbures donc o fana bɛna sɔrɔ donc vraiment u bɛ ka bon on va voir an bɛna lajɛ ni u ka collaboration ka fisa mais u ka technicien dɔgɔkun wɛrɛ u ka technicien dɔ fana kan ka na an ka train kunkolo minnu bɛ yen u bɛna filɛ n'u bɛ se ka dilan u bɛ se k'u sigi sen kan déjà bon c'est pas mal quoi. c'est pas mal ayiwa an ka waati fana dafara sanga bi saba min b'an bolo nin de don an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kuma o kuma n'an serimo i b'an bisimila i hakilinata ye min ye k'a di an ma jamanajɔ hakilinaw la an ka foli b'i lase Sherifla TV lajɛba bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n y'a fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ na ani Ibou Sidé kun don min ye an ka kɛnɛ in dugulen ye
an bɛ a fɔ maa minnu ma ko consultant ni o ye maa hakili juru caninenw ye minnu bɛ se ka hali bi ka na ni fɛnw ye fɛn minnu bɛ se ka sɔmi bonya tuma dɔ ko kan ni o ye actualité ye ale ye o maa ye a senɔ fana ka ca bɔlɔlɔw kan ni o ye réseaux sociaux ye ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye